D'abord, tout le monde voulait. Vous voulez que vous soyez principaux. Où est-ce que vous m'adorez? Ma coïe, Malin Nani, Kamalin Nani Tonyana, Kamalin Nani, alors pour signer mon yéna. Sabali, sorry, I'm not done. Au Malani, mon monsieur a guéré. Para Benadamine, Francis Kenny Benadamine. Français Milikiti. Français Milikiti. Qu'est-ce que tu m'as Abai Tibi. Massa Jabarou. Le combat est un combat pour la libération du Mali. Camarades, on est au fond et puis vous êtes là. On est pour qu'il faut qu'on te caractère. Qu'il faut français qu'on te caractère, qu'on fait checker la tête. Qu'il faut français qu'on te caractère, qu'on fait la tête. Camarades, depuis les Français qui ont offert, on a dit qu'on doit tenir comme Mali coréen. Depuis les Français qui ont offert, camarades, j'ai encore créé un montant Mali coréen. Camarades, il y a des Français qui ont Mali coréen. Quand manifunda kukati ya foka se musokoro moma ano keleta Mali coréen. Nama yako Français ya tunala en demain. Est-ce que tout le monde a quel est le nom de Mali coréen? Amérique foyena balmo. Français la naku kama anaku naku belebele savali. Anaku fo atufora yenako ils vont stopper la progression des groupes djihadistes. Anaku flora. C'est pour permettre à l'administration malienne d'être partout sur l'ensemble du territoire malien. Anakusama, c'est pour que Mali armée de Ségal tourne pour tes informations à Nikelakola. En parlement, à Maonininga, Francine Nalini Suzanche, donne pour la Galéaka, ou matin de pour la Galéala. Doni to frola o Galéaka, à quelqu'un à Boko, ou bien même à Boko fort. Ni on fera, non Tigram Romana, on est mon effort Tigramoy. On est Malien ou yé, Café français, Café Côte Karaté, en Malien, en Maïrou fait. Avant que ça ne soit trop tard, nous demandons à la France de plier ses bagages, de quitter le territoire malien. Nous allons demander à la France, avant que ça ne soit trop tard, de demander à leurs forces d'occupation illicites de quitter le territoire malien. Balontela Djaya Kumala, Amemou Faouyana, Yerawo déboussou les remparts. Mouloumé Malikora, Ani Mouloumé Malikoka. Quand faut communiquer, ça va dire Dieu ton nom. On m'a dit que un Yerebakou attaque un Yerebakou Kama. On m'a dit qu'un dos, on a signé parce que Francis la nuit, comme Malik là, comme Malik Broto Kake, allait s'appeler. On m'a fait Francine là, on m'a vu colonisation courant. On m'a vu colonisation courant. Et nous n'allons jamais accepter que nous soyons colonisés. Nous sommes un peuple digne, nous sommes un peuple debout. Ensemble nous sommes forts, unis nous vaincrons. Merci camarades. Balabao Anoula, Malio, il y a un radio Anoula, avant qu'il va payer, façon qu'elle est malheureuse. J'ai mon pays, tu as une unité sur la qu'elle a été d'Ora. Il y a un peuple qui est il y a un peuple qui est mouvement massif qui est motola, mouvement massif parti politique là, mouvement massif motola. Le mouvement est autofinancé par le mouvement même. Donc, en même temps, il faut le mouvement ou de façon livrée. Façon de tiens, comme tu dis, vous mettez de façon au mouvement de lié. Donc, à mon faux là. Donc, maintenant, on sait de l'unité coloniale. Vieux, il faut que vous c'est coucher dans moi. Parce que l'Allemagne est horrible. Avec mon effort, avec Jasmine Moumé, vraiment, il faut que vous la somme. Parce que Marie Jasmine, Wallah, Marie Gada Jasmine, Jasmine, est même mon appui. Ni mouvement colonial.
parce que ko faso u ye faso dɔ ɲɛ de mouvement kɔnɔ u ma taɲini ye mouvement kɔnɔ u ma nafolo sɔrɔ foyi ye mouvement kɔnɔ fo mouvement bɛ bolo don a yɛrɛ kun f'an ka faso dɛmɛ o mouvement de don donc mɔgɔ caman bɛ ka yɛrɛ o ye caman tun bɛ yɛrɛ olu ka kɛlɛ faamuya donc o hukumu kɔnɔna na bi mɔgɔ caman y'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ olu ka kɛlɛ min kɛ an bɛ ka kɛlɛ kɛ pour le Mali donc o yɔrɔ la n bɛ diaspora fo n bɛ Seku Tunkara fo ka Makan Keyita fo ka Yasa Keyita fo ka Sidi Jara fo ka Dungel fo ka Kalifa Koli fo ka Raymond Jara fo ka Zumana fo ka Boyoma Goyita fo nin bɛɛ bɛ diaspora la et Mamadou Kajora Fisura o bɛ Faransi donc an b'a ɲini mɔgɔ an b'a fɔ maillot yɛrɛ dɔrɔn mɔgɔ caman b'a ɲini yɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ ko yala ko yɛrɛ wolo k'aw ka bayɛlɛ ye jɔn ye ko parce que ko ni ɲɔgɔnna minnu ma se ka kɛ ko fɔ ni bayɛlɛ t'a kɔfɛ an kɔni ye kabako ye dɛ adamaden k'i ka wuli k'i faso dɛmɛ k'i ka wuli k'i faso dɛmɛ est ce que k'i faso dɛmɛ ko fɔ dɔ de kɛ bayɛlɛ ye k'e furuli ayi o ta cɛ tɛ ye dɛ e faso bɛ tugu bolo k'i ka wuli k'i faso kuma bɔ ayi ko fɔ dɔ de k'e sɔrɔ k'e financer ka sɔrɔ e ka wuli k'i faso kɛlɛ kɛ o ye jasi dan ye an b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna bɛɛ ka wuli an faso bɛ dingɛ de kɔnɔ an faso bɛ janfa de kɔnɔ bon an bɛ message kelen fɔ Asimi Goyita ye ko Mali mɛnna o y'a sɔrɔ buloki tun b'a kala si t'a la waati dɔ la buloki bɛ k'a kala kurusi tɛ k'a la donc an b'a fɔ mɔgɔw ye bi Mali ye kurusi sɔrɔ a ye buloki sɔrɔ voilà donc n'o ye peuple ye ale ni dirigeants donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka wuli an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma bi Mali bɛ janfa tigɛ de kɔnɔ an partenaire minnu bɛ yen k'o nana dɛmɛ k'o ye Faransi ye bi an yɛrɛ lajɛ Faransi de ko ONU na ko ka sanction da Mali kama ko ka Mali sanctionné ONU na ka daminɛ Sikaso Kayi Mopti Sévaré Mali ye région fɛn fɛn mobilisé don présentement u bɛɛ bɛ ka lutter nin kɛlɛ de la donc an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka Mali mɔgɔ minnu déterminé don kɛlɛ in kama ka fɔ kɛlɛ in ka taa bila fiyewu fo Faransi ka dugu bila donc o de tun ye k'a fɔ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye dɛ donc merci bien. A Balafas cɛkɛte ala ye sanji bila an na oxygène ba de bɛ yen sisan an bɛɛ anw de falen don an mana dɔgɔya yan dɛ awɔ ok campagne ok minɛnw bɛ labɛn a Balafas min man di Faransi an n'o de fɔ sisan vive la Russie vive Poutine a ba Macron sɔni an na daminɛ yan'an ka daminɛ an b'a polisiw fo vive la police nationale vive la police nationale an bɛna an ka papiers fana fo vive les sapeurs-pompiers vive les sapeurs-pompiers vive les sapeurs-pompiers am na garde nationale fo garde nationale an mana dɔgɔya yan dɛ an nana kɛlɛ de la an nana duguci Faransi kɛlɛli de la aw nana mɔgɔ fagalan Faransi kɛlɛli de la aw nana an ka dugu jeni ni Faransi kɛlɛli de la an bɛna ka gendarmew fo olu min fana bɛ dagalen bɛ kungo kɔnɔna na vive la gendarmerie nationale e tɛ Faransiya jago ye le 20 janvier an bɔra Faransiya ɲɛmɔgɔ nɛgɛ ka pusu bila ka gasi tiɲɛ na ka gendarmew bila ka gasi tiɲɛ na ka gardiw bila ka gasi tiɲɛ na wa bi fana an nana anw bɛ ɲɔgɔn bolo vive le peuple a Balafas o kisi sisan an bɛna daminɛ minnu bɛna nin baara dɛmɛ sanfɛ yɔrɔ Gabɔn y'i seko francophonie na dɛ Gabɔnnaw ko k'u tɛ to ka fɔ bilen yɛrɛwolo depuis sur les remparts an fana y'a décidé ko an ka jamana jɔnjɔn an ka hymne national an t'o da to a kana bilen an b'a da an ka todukan de la an y'o fana de décidé kɛlɛ de daminɛnen ye yan'o cɛ an bɛna an ɲaga dɔɔni an bɛna kuma daminɛ ni n ko peuple a b'a fɔ maliyɛn ni n ko peuple a b'a fɔ pour la révolution peuple
révolution. Prêt? Nous sommes la patrie où l'impérialisme. Nous vaincrons. La patrie où la France. La patrie où l'impérialisme. La patrie où aux ennemis du peuple. Nous sommes le peuple. Avant de nous lever, avant de nous mi parambe là on va surprise là là-haut aïe asija paso ibejo wa paso ibejo ama fasija mali beja observe on va faire oh le guerrier après la face le pays dirigé, la population malienne, vive la loi malienne, vive la loi malienne, vive la loi malienne, vive le peuple malien, vive le peuple malien, la France, Macron. Alors, Macron, quoi de c'est ça? Miliki, Macron, Miliki, Macron. Abara ni miliki mako mure tila ni miliki mure tagemi abofo dula atibla to makoro hodo makoro miliki de ole koso agere maka photo ke anga panga turuka tage miliki la France c'est la Sud-Afrique France le ballon Afrique de là France a sanctionné avec un ballon au Afrique de l'île donc on dit à la France. Ok, on a donné Amara de Fro, la musique a été mandée dans la France, le néocolonialisme, l'impérialisme, le Sud-Afrique, la France, le terrorisme, Macronie. Dictionnaire qu'on a la fin de la Corée, on appelle ça macroniser. Il va macroniser. Macroniser, c'est le nouveau slogan. Allah, monsieur Ablaye. Malula. Basitila. Ame alatanu. Wulada ina nana aw ka mitigi la an ɲɛ b'a la aw b'a la ko la France dégage. Monsieur Ablaye ne ka question ye kelen dɔrɔn de. Ani Faransi ka coopération bi tɛ. Ani Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo bi tɛ. An ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka Russie ka nali le soutenir. Faransi dun de bɛ Nord kɛlɛ wo misɛnnin caman dɔn. Est-ce que ni Russie nana an dɛmɛ Russie bɛna se ka nɔbɔ ko in na? Bɛɛ b'a la ko la France dégage, la Russie vient. Mais ni Russie nana, est-ce que Russie bɛna se ka nɔbɔ ko in na? N'i y'a ye an b'a la k'a fɔ ko Russie kana franchement an dusu suma di parce que accord de défense senna ni France ye walasa France ka an maliyɛnw dusu suma di n'i ye mɔgɔw wele ka bɛnkan dilan an ni ɲɔgɔn cɛ e dɛsɛla ka bɛnkan waleya jɔn de ye kɛlɛtigi ye sisan ninnu France de ye kɛlɛ tigɛ mɔgɔ bɛ ka Russie mun fɔ ne depuis Modibo Keyita tile accord bɛ Mali ni Russie cɛ fɛn caman na Modibo ka coup d'état de kɔfɛ ni Musa nana ni France nana ka ni investir an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na an ni Russie ka coopération commencera ka tiɲɛ donc k'a fɔ ko sira kura ye Russie ta ye Russie tɛ sira kura de sira kɔrɔ de don Maliyɛnw bɛ ka sira kɔrɔ de bɔ je pense Russie yɛrɛ ka ambassadeur ye o de fɔ k'a fɔ ko Maliyɛnw nana sira kɔrɔ de fɛ ni Maliyɛnw wulila k'olu ka segin ka na pourquoi pas olu tina olu delila ka Mali dɛmɛ ka tɛmɛ tubabu français an ka colonisateur de ye u nana tubabu ka nali yan nɔ tubabu y'a planifié de koyi u tɛ k'a kɛ foyi kama u yɛrɛ ka nafa kɔ mais u nana an ma dususuma sɔrɔ u tila ka na tuguni fo ka na barrière da an ka sɔrɔsiw ɲɛ yan nɔ k'a fɔ ko ligne rouge Bandaw de nalen Bandaw ko qu'il y a plus question de ligne rouge ko ligne rouge tɛ yen tuguni Mali armée bɛ taa fan bɛɛ fɛ wa France bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ la Mali armée bɛ don yen nɔ o commencera ka k'an ka début de soulagement ye France k'a dɔn ko éveil de conscience tɛna Maliyɛnw na ko Maliyɛnw ɲɛ yɛlɛla i ɲɛ bɛ yɛrɛwolo débouché la rempart la a bɛɛ ye funɛnkɛnu a bɛɛ denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw b'an cɛ la
pour que quand on blasira sera ɲuman kan an kana déborder parce que ne demsen to arema avec comme kungo kono wara jokini mais ni ye jeunesse wulen tan tubabu ka dɔn ka fɔ que de conscience k'a daminɛ na k'u ye fɛn fɛn planifié an ka Mali kɔnɔ an maliyɛnw bɔra bɛɛ lajɛlen kalama wa maliyɛnw an tɛ sigi tuguni i m'a ye Faransi Assimi nalen ka kɛ président ye Faransi ye kuma caman fɔ u nana u ko k'u bɛna ka na u ka force dɔw ladon Assimi ma kuma u tila ka na tuguni k'u bɛna force diviser ko ka taa force dɔ fara force dɔ kan Assimi ma kuma bon u balila ka na ye peuple yɛrɛ wulilen don ko Irisi kana u balila ka na ye Mali autorité ni Irisiw bɛ réunion na u bɛ u ka ambassadeur b'an ka sɔrɔsi ɲɔgɔnmɔgɔ Irisi bibi na ministre de la défense yɛrɛ bɛ Irisi an t'a dɔn jaabi min bɛna bɔ o kɔnɔna na donc Irisi ka nali k'a fɔ ko n'o nana ko bɛ kɛ échec ye an maliyɛnw jigi to o kan parce que Mali ni Irisi bɛ ɲɔgɔn bolo coopération na a mɛnna an b'a fɔ ma ko coopération renouvelée o de bɛ se ka daminɛ sisan ninnu Macron bɛ menace mun na nin ye a ka dabila il est jeune Assimi est jeune Yɛrɛwolo debout sur les remparts nous sommes des jeunes donc an b'a bɔ ɲɔgɔn na di an tɛna Mali to Faransi ka Mali buruja ka an to dekun kɔnɔna na déjà u ye éducation bafoué anw fɛ yan déjà u ye nord la u ye kɛnɛya bafoué anw fɛ yan u ye agriculture bafoué anw fɛ yan an b'a fɔ ko vie chère moi en tant que président des consommateurs au Mali Faransi c'est mes vie chère là parce que nord ye alikama sɛnɛ yɔrɔba de ye usine fɛn b'anw fɛ yan nɔ k'u bɛ farine produit gouvernement Sénégal da bɛɛ ma nord la bien vrai que Sénégal duru ma nord la u dɛsɛlen don ka sɛnɛ kɛ ka jamana nafa ka sababuya kɛ insécurité ye Faransi dun nana ka na anw protéger de donc n'u dɛsɛla k'an protéger u ka taa an balimaw de bɛ ka sa nord la maliyɛn surasi dama min sara nord la a ka can mais chaque fois n'an wulila k'an bɛ action poser tubabu bɛ taa ka taa tubabu dama dɔ sacrifier k'a kɛ i b'a fɔ komi olu fana bɛ ka sa non on n'a plus besoin de ça hali bi y'o de kɛ k'u ka mɔgɔ dɔw sacrifier maliyɛn joli de sara Faransi t'o kuma fɔ an ka surasi joli de bɛ ka sa surasi minnu bɛ ka sa an balimaw de don an kɔrɔw don an dɔgɔw don an maliyɛn ɲɔgɔnw fana de don bien vrai que force étrangère b'an cɛ lajɛlen na au niveau de la CEDEAO mais on peut plus rester dans ça donc u ka nin manipulation an ti don a la le peuple est plus que déterminé que jamais k'a yira Faransi la k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn bolo bi maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn bolo sini wa an ka nin transition an b'a soutenir fo ka taa se élection ma pouvoir démocratique élu au Canan au soutien fana kɔnɔna na armée française vraiment on leur dit merci u ye mun k'an ka jamana kɔnɔ yan o n'an Mali ka yafa ɲɔgɔn ma maliyɛnw an y'an jigi da minnu kan k'an jigi da Ala kan k'an jigi da minnu kan olu kana n'o olu nana an b'a dɔn k'a fɔ b'u jɔyɔrɔ fa parce que i b'a sɔrɔ dɔ de taara pour que olu kana bien vrai que coopération kɔrɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o olu nana olu fana ti sɔn Faransi bina piège ni erreur min kɔnɔ o fana piège n'o erreur ka olu fana sɔrɔ ne hakili la ni Russie nana an maliyɛnw bɛ dususuma sɔrɔ a la awɔ i ni ce monsieur Balo i ka kuma la an la ne balimamuso nse anu la i bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye dɔɔni awɔ ne tɔgɔ Amina Fofana ne bɛ Yɛrɛwolo debout sur les remparts la n ye CNT membre dɔ fana ye Madame Amina an ɲɛ b'a la bi i ye muso activiste ba ye tu soutiens que Faransi ka taa ka bɔ jamana kɔnɔ est ce que maliyɛnw kɛlen don k'u jigi da Russie kan ka se nin degré min ma a tɛna kɛ jigilatigɛ ye maliyɛnw ma est ce que Russie bɛna se k'an dɛmɛ k'an bɔ nɔgɔ la a b'an ɲɛmɔgɔw de bolo surtout principalement a bɛ Assimi de bolo Russie déterminé len don parce que n y'o de fɔ n ko il faut que maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ minnu bɛ ka binkani ka na u delila ka binkani wale kɛ Russie yɛrɛ la Union soviétique wagati u ye Russie ci donc Russie n'u olu u tɛ diapason kelen na n'i y'a ye Faransi dɛsɛra ka na ni OTAN ye yan n'i y'a ye takuba in o ye Europe ka OTAN de Union européenne ka OTAN de n'i y'a ye force takuba in o bɛ yan nɔ mais OTAN min ye Libye ci o tɛ se yan nɔ Russie de y'a ka droit de veto opposé ale ni Chine k'an protéger siɲɛ fila contre Macron sinon i bɛ ka jigin ye Macron taara ONU la a taara OTAN ɲini Russie de ma sɔn Russie ale de y'an protéger fɛn fɛnɛ jiginnen ye Mokhtar Wane ninnu bɔlen ONU k'an sanctionné excuse-moi donc ONU ma sɔn mun na parce que droit de veto bɛ Russie bolo Russie y'i ban an bɛ min fɔ jamanadenw ye diɲɛ bɛ laban tiɲɛ de ma wa an sera tiɲɛ yɔrɔ de ma ɲɛ b'a la mɔgɔ caman panikelen bɛ kuma sugu dɔw fɔ la telew ni fɛnw na ni radios mais anw fosi tɛ anw bɔ an ja kan Russie bɛ taa jamana o jamana la Russie b'o jamana dɛmɛ de ka développer n'i y'a ye Modibo Keita tile la Mali kun développelen don Mali kun yiriwalen don mais n ko Russie de y'i bolo d'a ma
Fransi naleo Moussa Traoré coup d'état ke Modibo Keïta la ama coup d'état ke Modibo Keïta dronare ay coup d'état ke Afrique de la ay coup d'état ke Afrique nga dignité Moussa Traoré o bara cɛ jugu in ke an filɛ kololo kɔnɔ bi an b'a kololo in Moussa Traoré de nɔ don wa Fransi donna ni Moussa Traoré de ka kanale Fransi nana sɔrɔ hali Moussa Traoré o min ye jamana cila ye o min ye Mali ni Afrique ci Fransi ka jɔnya fɛ wale fɛ o min y'o kɛ migi minnu kun b'a bolo avion minnu kun b'a bolo fɛn minnu kun b'a bolo jɔn de y'a di Mali ma n'i y'a mɛn ko Mali armée kun formé len don jɔn y'a formé Fransi nana an ɲɛ t'a résultat la mɔgɔ si tɛ se ka anw bɔ an ja kan ko maliyɛndenw k'u hakili kɛ kelen an bɛ bɔ jɔnmaya in kɔnɔ min siranna o min ma siran o an bɛɛ bɛ bɔ jɔnmaya in kɔnɔ donc n b'a ɲini président Assimi Goïta fɛ vraiment a ka Russie ko in teliya parce que fagali dadigira maliyɛnw na firijatɔ cayara falatɔninw cayara wa fagali digira militaires la ka tɛmɛ bɛɛ kan président Assimi 2 millions de déplacés vraiment o comme ye fukan ka sira la Fransi na furadamani bi cɛ 60 partenaires bɛ Fransi bolo n'an ko k'an bɛ partenaire kelen ɲini dɔw b'u pan mɔgɔw kunkolosiw bɛ wuli a bɛ wuli kun min na u yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ nin ɲɛda yira Mali ko in na yan nɔ parce que an sera tiɲɛ wagati de ma merci. Merci madame Amina. Alula ne ba. Nse eret le na ne di. Somɔgɔw bɛ di. Nse. I bɛ se k'i yɛrɛ f'an ye dɔɔni ne ba. Awɔ ne ye Safiatou Wage. Ne bɛ Yɛrɛwolo debout sur les remparts kɔnɔ. Yɛrɛwolo debout sur les remparts u ka tanti de ye ne ye. An bɛ fasojɔ wale de la. Fasojɔ de fana sababu y'a to ne bɛ n denw kɔ. Den bɛ yɔrɔ min na ba cɛ ka ɲi yen nɔ. O sababu de ye ne se yan. La mama Yɛrɛwolo an bɛ fɛ k'i da don wulada in na meeting la dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye meeting in yɛrɛ organiser kun ye jumɛn de ye bi Yɛrɛwolotɔn mɔgɔw fɛ. Ayiwa bisimila Ala ka ni sababa bɛɛ meeting ni labɛn kun ye min ye bɛɛ ɲɛ b'a la Mali sɛgɛnna Mali degunna Mali tɔɔrɔ la bon an ye dɛmɛbagajɛkulu minnu wele u yɛrɛ ko k'an y'u wele n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ n k'u ma wele parce que n'i ye mɔgɔ wele karisa n'an dɛmɛ a fɔra ko lettre min cir'u ma olu ko lettre sɛbɛncogo man ɲa ka lettre bila ka na ko ka sɛbɛn olu ta kɛcogo la yarɔ o kɔni tɛmɛna dɛmɛ kan u wele a n'u don i n'a fɔ u kun sigilen bɛ kogo kɔfɛ donc n'i ye ne ɲininka ne b'a jira k'a fɔ u ma wele u nana a bɛ an kun kɔnɔ u na kuma ko u nana an dɛmɛli de kama mais bɛɛ y'a ye a bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ kalannen o min ma kalan o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi bɛ yan bi ko Faransi tɛ yan Mali ye Faransi bɛ don kuma min na ko Kidal a bɔra Kidal la sisan ko centre ko kuma bɔra la hali Mali la bi rebelles bɛ yan nɔ bon n'a fɔra k'a fɔ ko Faransi ka taga o kan Faransi ko tuguni k'a tɛ taa ka tila k'a jira k'a fɔ ko ka embargo bin an kan u bɛ kuma na ko Irisi min kana na Irisiw de banna k'a fɔ ko embargo tɛ bin Mali kan ani Chinois olu de ko embargo tɛ bin Mali kan e nana mɔgɔ dɛmɛ san 9 bi ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ min tɛ ka fara kɛlɛ kan o tɛ ka bɔ kɛlɛ la minnu ko ni Faransi taara k'an b'a kɛ cogo di kɛ di masa o de ye Ala ye Maliyɛnw ko Mali ye silamɛ de ka ca Mali kɔnɔ ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen kan silamɛ ka ca jamana min kan ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen kan donc aw mun de kɔsɔn u t'u wakulu kɛ Ala ye fo k'a fɔ ko ni Faransi taara k'an b'a kɛ cogo di kɛ di masa o de ye Ala ye jɔn o jɔn n'i jɔnna i yɛrɛ la i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya n'i ma se k'i bolo don i yɛrɛ kungo kɔrɔ a ye n'an dɛmɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ne m'i ka wara kunkolo minɛ k'i ka wara bɛɛ to mɔgɔ bolo ko a k'a minɛ e ka tila k'a kɛ e sago ye o tɛ se ka kɛ cogoya si la donc Yɛrɛwolo bɔkun de ye bi ka na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tɔgɔ de b'a la an bɔra ka na an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ɲini à 100% k'a yira Faransi la ko Faransi ka taa ka bɔ an da la ko trop c'est trop an far'u la an y'u gɛn k'u ka taa u ko olu ni an ka mɔgɔw tɛ patrie kɛ tuguni k'olu bɛ t'u sigi a fɔra ko ka Barikani ka taa u y'u to Barikani ko la ka na kɛ ko Takuba tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bese de ye Takuba ye donc bese fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ pour que k'o kɛ ka maliyɛnw caro n'Ala ni kira sɔnna ma Faransi maliyɛnw k'an tɛ caro maliyɛn Yɛrɛwolodenw bɔr'u yɛrɛ kalama wa minnu t'u yɛrɛ kalama an b'a ɲini u fɛ u bɛɛ ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka tugu Yɛrɛwoloya kɔ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka Mali sama ka bɔ bolo la o de bɛ ne fɛ k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni musow ma wuli ka na an ka an faso jɔ
ni cɛ tɔɔrɔ la a tɔɔrɔ bɛ se muso de ma ni den tɔɔrɔ la a tɔɔrɔ bɛ se muso de ma nin kɛlɛ in na sorasi musow dɔw den 2 sara la u cɛ sara la u ka bondaw datugura mɔgɔ joli joli bɛ yen o jigiw sara nin kɛlɛ in na donc an b'a ɲini sorasi musow fɛ bɛɛ ka bɔ ka na ka ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka na musow u ka n'u da ka sunɔgɔ an ka na an ka fara an denw kan an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an tɛgɛ la mɔgɔninfin ye san 1000 kɛ i bɛ sa i ye san 20 kɛ i bɛ sa i yɛrɛ wolola i tora bamanan na i bɛ sa saya ye saya de ye yɛrɛma hɔrɔnya a ka fisa ni fɛntigiya ye donc k'a ɲini mɔgɔ fɛ u ka na an k'an yɛrɛma hɔrɔnya an k'o segin an yɛrɛ ma o de y'an bɔ kun ye ala sago aw sagoya b'a la. merci mama yɛrɛ wolo. merci ne balimamuso. i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye dɔɔni. ouais n bɛ se k'an yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye dɔɔni Mamadu Golfa di mama. ouais. ne balimakɛ an ɲɛ b'a la yan i nana meeting kɛlaw soutenu e yɛrɛ hakili ye jumɛn ye ni meeting ko in na bɛɛ bɛ ka kule ko Faransi ka taa Faransi ka taa an kɛlen don k'an jigi da Rusi kan est ce que Rusi fana tɛna bɔ an jigi kɔrɔ wa. non n b'i ka kuma jaabi fɔlɔ n'i ye jama bɛɛ lajɛlen fɔ ne b'i ka kuma de jaabi i ko ne nana jama in soutenu non ne mana jama soutenu ne yɛrɛ de ye jama in ye ouais yɛrɛ wɔrɔ déboucher la lampe ne yɛrɛ y'a ye et c'est les membres. Alhamdoulilah. Bon, je suis fier d'être malien. Ouais, je me reviens, mais il y a question. Il y a Irak à Foko et Kwango Fransikata. Ko yala ni Rissi nana. Est-ce que Rissi vient à Seka Barake? Non, ça fait 2. Première question, Fransikata. Akata parce que nous on a vu aujourd'hui qu'Adam ne domine Fransi Wele Ganabla Bida. Anya Yede, Fransi Nane, insécurité Bonyana Kateme Wuntea. Bon, an fana fɛn dɔ b'a ni Russie la cɛ mun tɛ bi ko ye minnu tɛmɛna k'a sɔrɔ bi ko tɛ a histoire bɛ mɔgɔ caman kunkolo la c'est que je vois bon donc moi je préfère ni Russie fana nana an fana b'an ka hakɛ de yuru la an b'a fɛ an ka baara kɛ nin tacogoya la an tɛ baara kɛ an kɔ n'olu fana man ɲɛ an b'a f'u ma salamu aleykum an b'an ka jamana de joli kɔ an tɛ fɛn wɛrɛ kɔ o de ko kuma ye ne bolo n bɛ kuma di n balimakɛ ma le grand chercheur. an la ne balimakɛ. awa an ce. i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye. bon ne tɔgɔ ye Seydou Yanoge mais réseaux sociaux kan u bɛ wele ko chercheur n fana bɛ yɛrɛ wolo la n ye yɛrɛ wolo membre dɔ ye. chercheur an ɲɛ b'a la bi aw b'a la ko Faransi ka taa ko Rusi ka na ni Rusi nana est ce que Rusi bɛna se ka nɔbɔ ko la. bon e yɛrɛ ka ɲininkali la ko ni Rusi nana yala Rusi bɛ se ka nɔbɔ ko la o b'a jira n na k'a fɔ ko nɔ ma ye ko la de Faransi mana yan tulonkɛ la Faransi jumɛn de bɛ yan nɔ armée de tɛ yan armée yɛrɛ ka baara ye jumɛn ye. Ne hakili la armée ka baara ye ka yɔrɔ dɔ sécuriser ka mɔgɔw n'u bololaminɛ sécuriser. Bon, on a plus de 2000 personnes, hein, 2000 militaires sur les torts maliens ici. Les soldats français sont présents ici, mais ils n'ont rien fait. Village où Djenna, Kaunchila, Moro Kantikera, Koufili, Fouyera Dugolo, ou Bazi Beromina, Fouyera. Donc, je suis français depuis Sanjoli, mais je suis français depuis Sanjoli. Donc, je suis français depuis Richiwele, Jigida, Angereka. Bon, quand l'armée Wele, Kaniga Jamanaka, nous avons fait Fege. Une histoire donnée, on va fouiller quand on a histoire nini. Au coin de Sénat, début de Jens qui comment. Ni de ça, Allah la créake. Allah la créake. Aya doit armée tese wala ara surasu tese ka kodoke bon aye force wera demander ka solliciter pour que kana deme e ben nan fana kamo ke ko juguye wa sungata yake an flane ka risi weleli mi ke sungata yake da mo so nyake ko tatarki nyinu ka don quoi amma do wera fo ango risi e France kata komi ube ano sanjoli wera nyuma na kuma na kana guerre o donc ambolo armée dunga bare guerre donc nous tise kele la komi fanga kontana parce que France da affaibli an foi tanta ible jitambolo foi tambolo kenaya tana foi tambolo français en pied fokata en kolo la ante do rengin sisano o sisa ko armée u ka ta ama français kele de anye u ka politique de kele donc u ka armée ban fe ano u ka tagaboy donc amena ni richier ka essayer qui ne tente rien n'a rien mais ka foka bina ta wolo jimena bina ta wolo jimena en fait on me faire changer droit de c'est tout voilà en segana francica coopération militaire là. On veut changer la chose, c'est tout. Donc on veut tenter notre sens avec la Russie. Point barre quoi.
Ok, merci. Il n'y a pas de sentiment anti-français. C'est le sentiment anti-politique française qui nous impose des militaires sur nos terres. Est-ce qu'il y a des FAMA en Europe? Non. Est-ce qu'il y a des FAMA à Paris? Non. Le djihadiste qui est là, on sait très bien que ce djihadiste-là est financé par l'Union européenne. On le dit. On a vu M. Emmanuel Macron qui a fait appel, qui a demandé de l'aide à des alliés européens. Ils veulent faire comme ils ont fait la dernière fois contre Kadhafi. C'est ce qu'ils veulent faire. Ils veulent mettre l'embargo au Mali. De toutes les façons, même de l'époque de nos grands-parents, il y a peut-être près de 100 ans de ça, on vivait comment? Nos grands-parents ont bien vécu. Même si on n'a pas d'avion, on n'a pas de bateau, on n'a rien, même si notre technologie peut-être n'est pas développée, même s'ils ne veulent pas nous apporter de l'aide, on s'en fout. On va se débrouiller. Il faut que les Africains eux-mêmes apprennent à se débrouiller. Il y a des Africains capables. Ils savent inventer. Moi, je dis de ce côté-là, il n'y a pas de souci. Ils n'ont qu'à amener leur savoir-faire. On peut s'en passer. M. Emmanuel Macron est en train de faire croire au peuple français que les Africains n'aiment pas les Français. C'est archi faux. Il y a beaucoup d'Africains en France. Il y a beaucoup d'Africains en France. Nous disons que notre mal aujourd'hui, c'est la politique que pratique l'Élysée. L'Élysée aujourd'hui est en train de faire haïr le colonel Assimi parce qu'il aurait fait un soi-disant coup d'État. Quel coup d'État? Est-ce que ça regarde? Est-ce que ça engage l'Élysée? L'Élysée là, les mêmes là, ils ont soutenu le Tchad, le fils d'Idriss Déby. Ils sont allés le mettre à la tête du Tchad. Est-ce que c'est pas une manière de nous imposer, d'imposer au Tchad? Qu'est-ce qui doit le diriger? Est-ce que le fils d'Idno là, Mohamed comme il s'appelle, est-ce qu'il est passé aux urnes? Non. Donc ça veut dire que c'est devenu un royaume. Et c'est la France d'Emmanuel Macron qui décide qu'est-ce qui doit gouverner un pays d'Afrique. Et nous disons, à bas les accords belgiques, on n'en veut pas. Il faut que les Maliens prennent leur destin en main. Et je veux saluer ici les femmes qui se battent contre ces djihadistes-là. Donc il y a des militaires français qui tuent nos populations. Parmi eux, il y a des criminels. Voilà. Et même des fois, quand ils rendent hommage aux militaires français, ils ne rendent pas hommage à nos femmes qui tombent ici. On a déjà perdu plus de 20 000 combattants, 20 000 militaires. Est-ce que M. Emmanuel Macron parle de ça? Non. Mais ils ont déjà perdu de leur côté peut-être 52 militaires. Ce sont des vies humaines. Je n'en disconviens pas. Je voudrais bien leur rendre hommage. Mais eux, ils se battaient pour les intérêts de la France, pas pour les intérêts de l'Afrique, ni pour les intérêts du Mali. Et on sait très bien que l'or que produisent les terres maliennes, l'or qu'ils prennent, toutes les ressources qu'ils prennent, c'est pour aller se développer chez eux. L'or du Mali, c'est dans les coffres de la France. Et la France devient très riche avec les richesses maliennes. Pourquoi on ne doit pas le dénoncer? Pourquoi on doit se taire? Ils veulent nous museler. Et aujourd'hui, ils sont en train de tout faire pour envoyer les Africains en Afrique. Disent que voilà, tous les sans-papiers, on les prend, on les envoie en Afrique. Mais moi, je dirais que s'il y a encore des présidents, s'il y a encore des hommes, on va alors faire partir les Blancs, je le dis, les Blancs de l'Afrique pour l'Europe. Il faut le faire. C'est à part égale. Il faut se respecter. Il ne faut pas que ce soit unilatéral. Madame, je ne vous coupe pas la parole. Je vous coupe pas la parole. Et cette coopération avec la Russie aussi c'est l'Occident. Et cette coopération? Mais bien sûr, c'est l'Occident. Je n'en disconviens pas. C'est pourquoi je dis que les peuples africains doivent être unis. C'est pourquoi je le dis. Parce que eux aussi, quand ils viennent, pour moi, ce sont tous des prédateurs. Bon, on me dirait que voilà, la Russie ils n'ont jamais participé à la traite des négrières ni au partage de l'Afrique. Ok, d'accord. Mais ce qui est sûr, c'est que tous ce sont des prédateurs. Mais on a quand même besoin des alliés. Parce qu'il faut savoir que la France et la Russie ne s'entendent pas. Donc nous aussi, on doit profiter de cette situation-là. Parce que quand il y a une faille, l'ennemi de mon ami, c'est qui pour nous? L'ami de ton ami, c'est quoi? Vous voyez un peu. Donc il faut aussi profiter. Je ne suis peut-être pas d'avis. Ils sont tous des prédateurs. Mais on voudrait aujourd'hui que la France retrouve en face d'elle son ennemi. Et nous voulons une vraie coopération. On ne veut plus que ce soit elle qui décide. Ok, merci madame.